sɔni an bɛ bila a kan jate min ye ka dɔ labɛnw bɛ ka sabati awa ni Ala sɔnna ma sɔni minnu kɔni bɛ a lajɛ télé la olu bɛ awa a sɔrɔ inshallah k'i fo a diyara n ye k'i waleɲuman dɔn a bɛnna ma dukɔnɔmaa bɛɛ bɛ di baasi t'u la fo maa kelen a kelen ko k'a b'i fo ayi a kana fo a ye foli ci don adamani ye foli ci nɔsarani ko n k'a f'i ye nɔsini i bɛ sɔn k'a fɔ muso ɲɛna i tiɲɛna ka na ni babila yala i bɛ sɔn k'a fɔ muso ɲɛna ko nɔsarani wa ɲininkali de don ɲininkali muso filɛ nin ka adamankɛ n fa ye jagoya la a dɔ la i tɛ tɛ ko min na i bɛ Ala minɛ n'a ye de i tɛ tɛ ko min na i bɛ Ala minɛ n'a ye de Moro Namu hali bi ka bɛɛ lajɛlen fo réalisation a bɛ Seydina Omar Keita bolo l'enfant de Keita n'o bɔra ye aw ka dɔn nɛgɛw karafe a bɛ Batoma Kane bolo min ye aw ka dɔn Somonoden Batoma Kane n'o bɔra ye Difu Lasabuwa Kari Jarabad ale bɛ yen ka bɛɛ lajɛlen fo Jamadugu Kɛfa ale bɛ k'an kɔlɔsi sécurité renforcée Awa Kuyate Keita Moro aw ka dɔn ale bɛ secrétariat la i yɛrɛ i ni sɔgɔma marhaba mantɔrɔsi tɛ tɔɔrɔsi tɛ marhaba kɔrɔfɔ b'i bolo baasi tɛ denbaya la mantɔrɔsi tɛ dun baasi t'i la kɔni mantɔrɔsi tɛ alhamdulillah Ala kana mantɔrɔ k'an si la ami an b'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ kumaso lamɛnbaaw ye ko fɛn min ye bisimila olu ko minɛ nka i k'a dɔn jabarani lamɛnbaaw lajɛbaaw ni ɲinamakiw fana kɔ tuma dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko mabɛn fɛɛrɛw a ɲɛ ka ca wa a bɛ gan kuma dɔw la i k'a dɔn jabarani ni kumaso k'a dorogo ɲɔgɔn na mabɛn fɛɛrɛw tɛ ko denni ye nka ni maa min t'a kɔnɔ i t'a si dɔn olu tuma na an ka suya kolɛtigiw an b'u fɔ k'u barikada k'u ni cɛsiri u ni timinanja u ni wuli ka jɔ nka minɛ ka d'u ma dɛ minɛ ka ɲini a y'a f'u ye ko minɛ ka ɲini Seydina ye gannen filɛ ko tabada kala k'a sɔrɔ a nɔ tɛ a m'a min a m'a bɔ nin ye kɔlɔkɔlɔ ko ye e ka najɛba ye ni Batoma yɛrɛ kun tɛ sisan nɔ sababu an kun tɛ koso ni kasaw cɛ e ka najɛba ye ni Badi yɛrɛ kun tɛ yen fana sa an kun tɛ koso ni kasaw cɛ bon plantation min filɛ mansin ko la a ka dabila mansin bɛ turu a tɛ falen a tɛ nugu a tɛ den kɛ a tɛ feere k'a plantera o tuma ji ma k'a ju fɛ ji ma k'a ju fɛ Ala k'an kunnaja ami kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ Ala k'an ta ko ye Yusu o kumana an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila kunnafoni kɛnɛ don u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw bɛ anw bolo Jabaru masa min ye bi dugu jɛ anw ni olu ɲɛna so fila masa an b'a tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn ni masaba in tanuna k'a barikada k'a waleɲuman dɔn arasulu bi tanu ye waleɲuman dɔn ni barikada o bɛ kɛ ka ɲɛsin a fana ma ka sɔrɔ ka min ye i k'a dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan ka sɔrɔ k'an masaw fo k'u barikada ka dugawu k'olu ye hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ Yusu min ye minnu bɛ tiɲɛ so barabara dali Ala ka nɔgɔya u n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye o kumana nin sanga in n'a kanuba jama faso kɔnɔ faso kɔ kan ko bɛɛ ka bisimila k'a dɔn min ye bisimila ye n'u y'o minɛ an bɛ dugawu kɛ kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ani ɲamada ko ɲuman Ala k'o nɔgɔyaw ye a lase ko ɲuman ani k'a dɔn k'a fɔ Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cɛri suya kolɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ka baara don Ala k'a nɔgɔya u yɛrɛw ye nin sanga in na an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bilakunkɛ ti ba guwan ye i k'a dɔn don o don minɛ ni ma ni maa kelen na i t'a minɛ bi n'i y'a diya n b'a minɛ ni barika ye a diyara n ye n b'a minɛ ni faamuyali ye a diyara n ye dɛ o kuma a k'a dɔn Moribo indépendant n b'ale ta min ye RP min ye k'u kɔni u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ RPM min n'an bɛ se k'a fɔ n'o ye a k'a dɔn jɛkulu ye jɛkulu min k'a dɔn jɛkulu ye jɛkulu min a k'a dɔn n'u ye waati kɛ fanga la min ye i k'a dɔn Fasiriba ka fɔ la min ye a k'a dɔn Aramata S Keita ye a ko RPM hali bi Moro ma a bɛ se k'a fɔ a k'a dɔn ko hali bi ni b'u la wa i k'a dɔn tɔ b'u la k'a sɔrɔ k'i k'a dɔn a cɛgɛlɛn dɔw bɛ yen olu kɛn bɛ ka ko ta ba la o ti ban jamana o min ye parti ye min ye Gawo ye u ye u senɔ bila ka taa Gawo Burema min ye Almusrat n'o bɔra ani Asongo Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la conférence régionale ta ko filanan ni min filɛ ni a k'a dɔn min ye professeur Isufu
Amidu Isufu Sarawi muro awikado nima be section de Gaula mi Abdurrahman Jakite awikado ni ma ko fole ikado oye parti ma ko grinye mi awikado ni mi vlene mi ni laja mi vlene akunti dore wala saka ningura fie awikado parti la no RPM Yusu Kamara ale ka fola awikado nyere la mi awikado fe mi be no fora kosaina no ti dore oye COVID-19 awikado alebika charni minge jamana kono COVID-19 ibai ka fo wulika jo cha mangera minye awikado alnuya soro uyo sharia batu ukoni ma awikado awa minye dandame akola ukoni ukal lajeke lajengo nanasa awikado deligo bora fa bele jeli fe minye gawo anal lamini ode konana ibai ka fo section min be noye awikado muga ani woro olup me keneka ni awikado comité keme sabani bi duru ni saba olup me keneka olup bela jele awikado lu jo rofa ni yoro ko falena no jamana kaboy fédération RPM de Gaw ani awikado ukama nyema no bela jele up me keneka albi uya jira ka fo minye awikado jamana ina fanga jamana awikado wulwul da ka ba fa chikomi bela jele ka wuli ki joki labe mali awikado akatanye kama morodo boray bay ka fo awa minye ni ma ko falen nunye no RPM mawye ikado kani ta ukanu ta mami nu ya ke kata gaola no awikado conférence régionale no parti conférence régionale moro awikado ya jira ka fo oluko na wulika jo cha mange mi awikado albe RPM abse jorob saka ngolu fa chiko mi RPM akanye tabi sabati chiko mi ne jati mineke mi RPM parti belebele dokoy kaswa ke awikado fédération section de Gaw ikado awa mi nanindo muga ani woro section ani kado comité mimbe we kama sabani biduru ni sabaye mi uye conseil kama flani nani yo soro awikado mertan woro de be Gaw na mi RPM mi tan ani kelembu bulu fanga kumbula ko nu chesiri albi ku ji ya de akana ke adama ta nyoy adama kuro ni ye fanga ke santan ka kla ka ke ba fu ma fanga ke ba fu ku ma fanga ke dogo do lu ka na shi ka tafe abana ni ko ide moro awikado comité kemeni biduru su section wolomvla ore konana awikado wulika joka ngelendo ali bi ni awikado nyere la ko yalma awikado joro min vleni ko awikado ko kalafli bi minake awikado adema asma ani adema yalma oluka demen nasu matuni inafu yake ibrim bogargeta aleka wati lawa ko koni awikado ambela jeli nanzigi ninka laje awikado no temena mive moro awikado wati do kera ma do koni uka kosonika uka kasa uche minye président ani vice président fédération vice président ani secrétaire général adjoint section moro allo asro mi wati dokera kalafli dokera awikado asma aline ademaka lisi mamunun be awikado no luye fereke ninga awikado ka demen so ma o mamunun be awikado no kunyolu dlon o kuyu ka dloni uya aborama uya wuli sake uya wuli onyana ko dloni ujigina sa uya awuli ni glona ni glona amaine kamme ko do la nyina biki ko de moro awikado ko ne wuli ka joke ikado ko dloni awikado no ko bwama miye awikado bwa kari teretai ale ko ne wele bla bela jele ma ka laje awikado minye bela jele ki yere di bela jele ka laje miye RPM awikado abseka joro nyuma soro chiko mi miye awikado kan ningura fie parti la ani parti tabolo awikado joro bseka yala chiko mi ani kado parti bale ba do mamunu bala abela jele ma baye abela jele ma ye awikado munu kuma kan bi me ma ka kuna foni taka lase minye awikado parti tonde bela jele ma ni sebe ani mbo sebe ngono sebe ndo wala ko indépendant ukafo ka ke fasiri ke ba ku bela jele barkada ki refo la seke ko nyumana ukmana RPM ambe do ke ala ku kala nyinin ke ka do sabati fenye sabu parti ban numbe adola ni ikado ukafa ngachena nu mawuli ka joni chesiri fara nyonda la ibai ka fo abeti ga fori te kelengile abebe wo kelengile ala kanu ta ko ye yusu mbe eni katari renouveau ni aleta bido ina danyekele ba kono kamale ni kalmbe nyona dramana lu kone dake akoko minye ka do manifun ka dusuma kasa o daba wuli fana daba wuli
n'o ye front social ye ko front social aussi maaw ka dusuma kasa daba wuli fana dake a b'a walawala an ye a ko fɛn min ye k'a dɔn gɛrɛntɛ ye ko diɲɛ kɔkan maaw dɔrɔn ka gɛrɛntɛ k'o tɛ anw ka gouvernement dala nin waati in na koyi ko k'a sabu kɛ min ye gɛrɛntɛ bɛ faso yɛrɛ kɔnɔ ya ka ɲɛsin u ma min bɛ tali kɛ kalata o waati boloda cogo a n'a baaraw kɛcogo o waleyali la gouvernement a bɛ yɔrɔ min na bi i k'a dɔn sodenw yɛrɛ ka gɛrɛntɛ b'a kan o fɛn min ye fangabulon ɲɛmaa ye Mukutari Wan premier ministre ale n'a ka jamakulu ko i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni i k'a dɔn ko u n'u sigi ka don dɔ nataw kɔnɔ don dɔ nata minnu n'o bɛna kɛ daba wuli belebele ye jamana in kɔnɔ k'a sabu kɛ ko tile 4 baara bila o bolodalen don min bɛna kɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ nin kalosa in na o tile 4 baara bila fana kɔfɛ fɛn min ye i k'a dɔn ko u bɛna i k'a dɔn min ye gɛlɛya kura ye o fana bɛna sɔrɔ kalanko taasira la o fana ko o sini tile bɔlen don o gɛlɛya kura min n'o bɛna kɛ kalanko taasira la o fana bɛ kɛ dama gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin gouvernement ma i n'a fɔ laseliw kɛra cogo min kuma o senfɛ fɛn min avril kalo tile 8 2021 san in na syndicat jɛkulu minnu bɛ yen n'olu y'u bolo nɔ bila sɛbɛn na octobre kalo tile 15 2016 san na ko ka hakilila kunun kɛ k'olu banna ka taa i k'a dɔn kunbɛn dɔ kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma ko atelier national de réflexion k'u ma sɔn ka taa o kɛnɛ kan k'a sabu kɛ mun ye k'u ye laɲini min kɛ yaasa i k'a dɔn fiɲɛbɔda ka kɛ baarakɛlaw u ka baara taabolo an'u ka latigɛ yɛrɛ taabolo la a foroba ca fara kɛn yɛrɛ ye kan i k'a dɔn ko o de y'a to u y'u ban ka taa i k'a dɔn nin kɛnɛ in kan ayiwa ko u bɛ fɛ ka i k'a dɔn fɛn jumɛn kɛ ko min ye i k'a dɔn u bɛ fɛ ka fɛn min mɛn o de ye ko giri u tɛ fɛ ka fɛn min mɛn u tulo la sa kɛ k'a bɛ fɔ fɛn min ma ko giri commune ko giri commune unique min n'o bɛ tali kɛ foroba cakɛla bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛ k'u bɛɛ kundama kɛɲɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o bɛna kɛ foroba nasiraw la k'u bɛɛ dama kɛɲɛ o la i n'a fɔ i k'a dɔn IMOA o jamanadenw o jamana taabolo olu y'a laɲini kɛ cogo min na o kumana o bɛ tɛmɛnen kɔ ko min ye k'a dɔn welewele u y'o da u ye welewele min da u dara ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma cɛman ni musoman ko bɛɛ k'i labɛn ni k'i cɛsiri ko dunungalata ko sabu ko min ye kɛlɛ ye k'a ma jigin so fɔlɔ ko ye ko ɲinan ta kɛlɛ k'a bɛna kɛ i n'a fɔ 2019 ani 2020 o kɛlɛ olu kɔnɔna la min kɛra fangakɔrɔ kɔnɔna la min dafirila o kumana Yusu ko bagabaga ye k'u y'a kɛ ka bila ko ye mun de bɛna fara o fana kan o de i k'a dɔn k'a fɔ UNTM Union nationale des travailleurs du Mali min y'an ka i k'a dɔn lafasali tɔn belebele ye i k'a dɔn faso kɔnɔ yan baarakɛlaw tɔgɔ la lafasali tɔn ba in ayiwa ko o fana i k'a dɔn ko o fana bɛ ka muɲu ni sabali o lajɛ nka o bɛ ɲini ka dɛsɛ muɲu na sa koyi k'a sabu kɛ ko bɛnkan min tɛmɛna u ni gouvernement cɛ ni tɛgɛnɛw bilala o la o ko dɛsɛlen don ka lawaleya ayiwa k'olu fana bɛ ɲini ka dɛsɛ o muɲuni na koyi o kumana ko i k'a dɔn a maa ɲɛmaa yɛrɛ dɔw bɛ yen kaban olu kɔni bɛ ka tɔw ɲɔni k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ko ka taa sɛbɛn wɛrɛ bila n'o ye baara bila a lasɔmini sɛbɛn ye a bɛ fɔ min ma ko préavis de grève o kumana k'u ka maa ɲɛmaa dɔw kanufɛn y'o ye bi olu yɛrɛ bɛ ka tɔw digidigi u ka taa o sira fɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn don n'a nataw ye ani dɔgɔkun nataw ye k'an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ ko a bɛ kalaya koyi wa funtɛni barika k'a bɛ bonya i k'a dɔn furancɛ fanga a mara kɛbaaw ma a funtɛni bɛna bonya dɛ Dramane Alu Kɔnɛ Daki ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani m'o ka bidon bɔli Yusu Mori y'o bila a k'a dɔn kalafili min n'o bɛna bolo da min ye an ka sɔrɔ bosonba dɔ bɛ yen n'o ye Seyidu Kulubali ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a b'a fɛ a k'a dɔn k'i ka bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ nka k'i kɔlɔsi dɛ min ye kɔlɔsili a k'a dɔn o man nɔgɔ ko la o kaɲi a ko la dɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a kana fili cɛjugubaw kɛ min ye i k'a dɔn fili cɛjuguba fɔlɔfɔlɔ ye mun ye moro a k'a dɔn a kana nata min ye k'a lajɛ k'a na taa mɔni kɛ cicɛ kan Seyidu Mamadu Kulubali moro a k'a dɔn ko a sikasika kɔni kɛlen don san 2020 a k'a dɔn ale kɔni ko ani kan bɔ a kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da min ye groupe min bɛ n'o ye Sira Mali ye i k'a dɔn Sira Mali o maa ɲɛma moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka jija a k'a dɔn a kana bi dingɛ dɔw kɔnɔ an kɔni bɛ kangari min da ye fɔlɔ ko mɔgɔw b'a pan la a kana bi Maliden yɛrɛ ka jan kɔnɔ Maliden ma ɲi dɛ Maliden ma ɲi dɛ olu de b'i nɛgɛ k'i kɛ ba falen kan i totɔ ka tila ka tɛgɛrɛ minɛ ka tɛgɛrɛ minɛ ko papa i kan kun y'a dɔn k'a bɛ kɛ tan a banna Maliden de bɛ nin fɔ a banna ko papa i kan y'a dɔn k'a bɛ kɛ tan k'a sɔrɔ olu de y'i su ka k'a kan k'a sɔrɔ aw y'a dɔn aw m'a bɔ a la nka a y'a nɛgɛ k'a k'a kan a kɛlen ko tiɲɛni ni magosa ni lebu ni lajaba ye ko anw kun sigilen don nin k'anw y'a dɔn k'a bɛ kɛ tan est-ce que Mali muru a bɛna ta nka maa ladiri dɔw bɛ yen olu bɛ tugu maa kɔ n'u tigiri kɔ u tigiri kɔ o ti ban la k'a ɲini k'o maa sugu dɔn
bala k'a lajɛ aw k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni nɛnfilatigiw tɛ ni kanfilatigiw tɛ moribo ko de cɛ an bɛ anw ka maliden na bi koyi o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa min don aw k'a dɔn ko donna nataw la k'a b'a fɛ k'i kanbɔ aw k'a dɔn min ye a kuma kɔni bɛ sen na min ye aw k'a dɔn maa dɔnnenba don min ye an ka sɔrɔ a taasira fɛ min ye Seydou Kulubali aw k'a dɔn min ye PDG Sira i k'a dɔn awa min ye a ye wuli ka jɛw kɛ kɔsa in na ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min ni o ye bɛnkan ye bɛnkan kɔni aw k'a dɔn a kɔni b'a fɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ malidenw aw k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ nin kelen na cogo min walasa ale bɛ se ka jamana ɲɛmaa sɔrɔ moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Seydou Kulubali aw k'a dɔn a b'a fɛ ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye aw k'a dɔn hali parti politique dɔw ka taa fara i k'a dɔn jɛkulu dɔw kan nin bɛɛ lajɛlen baaraw ɲɛbila baara a y'o olu daminɛ ka ban nka o kɔni maliden dɔw bɛ yen olu bɛ n'u y'a f'i ɲɛna bi a bɛ taa sinon u bɛ bɔ n'i ye yɔrɔ la fo ka t'i sa ko Seydou k'a farati maliden n'i y'a jamakulu y'i kɔ n'i ye bɔlɔn kelen kɛ ka bɔlɔn fila kɛ ka nɔngɔn kari i bɛ nɔngɔn kari i b'i kɔfilɛ nɔtɛ dɔw tugukun y'i kɔ buruburu min bɛ bi olu b'o tɔmɔ ka sin ka sira kuru dɔw tugukun y'i kɔ ni laɲini ma sabati olu bɛ nɔngɔn kari dɔw tugukun y'i kɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'i su ka k'a ko kan n'i malola u bɛ taa maa wɛrɛ fɛ yen dɔw tugukun y'i kɔ an b'a kɔ fɔ saya dɔw tugukun y'i kɔ a bolola hɛrɛ ni hinɛ min b'a kɔ nin bɛɛ de bɛ maliden na ko Seydou k'a hakili to nin na nka Kulubalilaka ayiwa ko Sira a na sira bɔ n'an ye o a Kulubalilama in dɛ a na sira bɔ k'a b'a fɛ ka sira bɔ n'a ye Seydou Kulubali Sira a b'a fɛ ka ɲɛtaa sira ani Yuwa Sira a b'a fɛ k'o bɔ n'an ye nka sira in a ma nɔgɔn dɛ ayi politiki sira don k'i janto i yɛrɛ la politiki man ɲi a k'a dɔn politiki taa sira fɛ min a b'a fɛ ka jamanadenw ani k'a dɔn maa minnu n'olu y'a kanubaw ye ani k'a dɔn awa min ye a na wulikajɔ caman kɛ SMC n'u b'a wele ten i k'a dɔn mouvement min n'a sigira i ka dɔn a b'a fɛ ka nin mouvement kɛ a ka ɲɛtaa sira bere ye moro o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ko maaw a k'i hakili sigi dɛ n'o tɛ maaw a hakilinanda ni hakilinanda ɲuman don dɔw kana n'o ta o taji la maa t'a fɔ kari dɛ n'o tɛ kamalen dɔ ye dɔnkili da ko Daragɔn ko Ala k'an kisi politiki ta ka pɛrɛn ma ko politiki ma ni bi k'i tɛ wuli ko fali mana mɔgɔ b'i bɛ wuli mobili b'i ta i bɛ wuli moto b'i fara duguma i bɛ wuli k'i jɔ ko nka ko ni politiki y'i dɛnfɛrɛ duguma k'i tɛ wuli dɛ a ye maa dama dɔw fɔ a kuma kɔnɔ ko politiki y'olu bɛɛ lajɛlen ta k'u saba ko a dɔn ko hali n'i ye jinɛ kɛ saraka ye k'i tɛ wuli ko Daragɔn a kamalen de t'a dɔn sa k'a ka dɔnkili kɛ a bɛ pakɔrɔbaw fɔ dɛ moro a k'i kɔlɔsi politiki ta ka pɛrɛn a k'i kɔlɔsi maliden a k'a dɔn min ye ka min ɲɛgɛn b'a a kɔ kan na adamaden ɲɛgɛn b'a kɔnɔ min ye maliden bilama ye a k'a dɔn a k'i kɔlɔsi n'a b'a fɛ a k'a dɔn a jɔyɔrɔ ka ngolo fa a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn maa dɔ kɔni bɛ yen olu b'a fɛ k'u ka fɔɔrɛ tɔn ni k'o labila a k'a dɔn ni ka tugu ni maa kofalen kɔ dɔw yɛrɛ b'a fɛ k'u ka fɛɛrɛ tɔn ni k'o ci a k'a dɔn ka tɛmɛ ni maa kofalen kɔ a k'a dɔn min ye ni maa kofalen ye maa dɔw kɔni bɛ yen cadre RPM fo ka taa se Ademama ani URD moro k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ a k'a dɔn taa sira fɛ koyi moro awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Kulubasira a ka gɛlɛn nka min ye yalima Seydou a na hakilila sɔrɔ yalima a na fɛɛrɛw sɔrɔ i n'a fɔ Amadu Tumani Ture ale y'a kɛ cogo min na san 2000 ni a k'a dɔn fila ani san 2007 Amadu Tumani Ture k'a sera a k'a dɔn min ye ka malidenw ka kuma n'u ye ka se ka jɛkuluba sigi sen kan ni bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ min ye a k'a dɔn o ɲɛmaaya o tun bɛ Adama bolo ani miiriya i k'a dɔn awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko yalima a k'a dɔn Seydou Kulubali min ye a k'a dɔn Sira ko yalima a k'a dɔn a na sira sɔrɔ a na sira bɔ n'a ye nka Kulubasira gɔlɔngɔlɔnen dɛ a gɔlɔngɔlɔnen don dɛ
ko Seydou ka hakili to ala abana a golombe cogo min a taama ma nɔgɔn dɛ muru ko aw ka dɔn yalima a na se ka politique ye aw ka dɔn a animateur ba dɔw ni k'olu gɛrɛ a yɛrɛ la wa u bɛna u yɛrɛ ma u bɛna u yɛrɛ ma nafolo bi abana l'affaire de buruburu c'est pas affaire u y'a ye nka k'i kɔlɔsi i farati Seydou wala Seydou i farati an ka kulusi kolontigi kuma ye nin a y'a lase Seydou ma passer le message an ka taa muru a k'i kɔlɔsi min ye aw ka dɔn maa ti maa jugu ye nka bɛɛ lajɛlen de bɛ se ka k'i yɛrɛ jugu ye nka a bɛna tɛ i kana i yɛrɛ to maa dɔw bolo muru a ka dɔn bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn dɔn jamana in kɔnɔ min bɛ sɔn min ma ani min tɛ sɔn min ma ko Seydou k'a ɲini k'o dɔn ni ma fili maaw ye ɲɔgɔn dɔn sa ne ma dɔn in kɔnɔ dɛ an y'o fɔ Ibrahim Boubacar Keita ye yan ale m'a faamu a kan ka maliden dɔ sa n ko ni min y'a sɔrɔ dɔnbaliya tɛ n ko tugu don a m'a sɔrɔ nin ye wa abada ninnu furanjɛ fanga nalen an ɲɛ kangari dɔ siɲɛ olu fana ye nka a bɛ k'o ma kangari ni faamu abada an ko fanga min ye ka n'u minɛ abada nka hali ni min ye t'u la bi nege b'u la dɛ nege b'u la an ka taa fɛ Mohamed Keita n'ale ka fasire an y'a bɔ Arc-en-Ciel kɔnɔ Arc-en-Ciel ka fo ka Mohamed Keita fo ka Youssou Karabati yɛrɛ fo lase kɛ ko ɲuman na a diyara n ye a bɛnna ma kuma namuntan ye kuma dawulantan ye Youssou i k'a dɔn nin sanga in na kɔnba bɛ n bolo ni n ye kɔnba ta kɛlɛ ko tɛ fasiri sɛbɛ kɔnba ale t'an bɛ n'an ye i k'a dɔn Ramadan n'o ye sunkaloba in ye o lahɔrɔma i k'a dɔn a bɛ sɛnsɛn na ka na ko fɛɛrɛ ni dabali jumɛn tigɛlen don sɔngɔ minnu sigira ko a tɛ tɛmɛ o kan i k'a dɔn o bɛ se ka bato cogo min sanni feere i k'a dɔn o sira kan ani feere kɛbaw fɛ gouvernement ye sɔngɔ dɔw sigi ko sɔngɔ tɛ tɛmɛ o kan abada an bɛ fɛ k'a dɔn sa u ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa ka sɔngɔ in kɔlɔsi sunkalo yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Burama Keita ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye le combat kɔnɔ Youssou i b'a ye k'a fɔ ko sɔngɔ a tun bɛ dantɛmɛ yɛlɛ na ka ban k'a sɔrɔ sunkalo yɛrɛ ma se i k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ a dantɛmɛ yɛlɛw kɛra anw ka dɔgɔfiyɛw la a kɔnɔnaw la sa i b'a ye k'a fɔ kɔlɔsiliw olu y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ sunkalo ɲɛbila baaraw ye ko sunkalo yɛrɛ masurunya la i k'a dɔn sɔngɔ tilala ka bala ka yɛlɛn daminɛ tuguni gouvernement sa n'o y'an ka marakɛbaw ye olu bɔra ni ka i k'a dɔn sɔngɔ dɔw sigi ko tɛmɛ tɛ kɛ min ka abada ɲɛmaayaso min ɲɛsinnen don julaya kow taabolo kɔlɔsili ma direction générale du commerce de la concurrence de la consommation de la concurrence olu minnu sigilen don a ko kama ayiwa k'u ye sɔngɔ u y'a bɛɛ lajɛlen cari ka maaw kunnafoni a ko la ayiwa da dumuni fɛn fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ yen ni maa mago bɛ se olu ma Youssou ko olu sɔngɔ u sigi cogo ye nin ye min ye sukaro yɛrɛ tɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ feere i k'a dɔn k'a fɔ 9,000 ko o bɛna feere o la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ o kilo ko o bɛna feere dɔrɔmɛ 100 o ye sukaro yɛrɛ kilo ye ayiwa min ye i k'a dɔn malo ye a bɛ fɔ min ma ko riz brisé min bɛ ta kɔ kan ka na n'a ye ko o k'a dɔn k'a fɔ o ye min ye i k'a dɔn 280,000 o tɛ 50,000 ni 800 50,000 ni 6,000 k'o bɛ feere 50,000 ni 6,000 min ye i k'a dɔn k'a fɔ o kilo sa i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛna feere i k'a dɔn 60 ani dɔrɔmɛ 8 ko min ye i k'a dɔn litiri 200 bidɔn ye n'o ye tulu ye dunta ye tulu dunta i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛna feere 21 ani 1 i k'a dɔn k'a fɔ o 22 sa kɛ o 22 ayiwa ko tulu litiri k'o bɛ t'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ 100 ani 30 o bɔ ɲɔngo la ayiwa fɛn min y'i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔ ko 650 o tɛ 130 ye k'o ye tulu litiri ye o ji ka tɛmɛ dɔɔnin hali bi dɛ n k'a to 100 la n k'a kɛ 100 ye ten sa o ka 30 in kɛ e ko ko malo kilo brésil de kilo joli 340 o tɛ 60 ni dɔrɔmɛ 8 ye o cayara dɔ fara l'o kan ayiwa n'o tɛ 65 de kun don a kɛra 8 ye 3 farala ka jɛ o fana tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn bagan dumuni ye ko turuto o turuto fana i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye 20 ani 8 ye o i k'a dɔn o y'o tɔni sɔngɔ ye o kumana o 50 kilo o bɛ t'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ 1,000 ani i k'a dɔn 400 ani dɔrɔmɛ 70 bɔ ɲɔngo min ye i k'a dɔn buru ye sa ko 300 garamu k'o bɛ feere i k'a dɔn dɔrɔmɛ 40 150 garamu k'o bɛ feere dɔrɔmɛ 20 min ye i k'a dɔn gasi bara ye a bɛ fɔ min ma ko B6 i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye 500 ani i k'a dɔn 80 dɔrɔmɛ 10 ayiwa min ye i k'a dɔn B3 ye o ye 160 ani dɔrɔmɛ 7 ye ko ni sɔngɔw de sigira ko tɛmɛ tɛ kɛ nin ka abada gouvernement fɛ ko nka ko sunkalo daminɛ in na fɛn min ye direction générale du commerce de la consommation de concurrence ye olu minnu ɲɛsinnen nin ko ninnu ɲɛnabɔli ma
la ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko u ye wulikajɔw kɛ u ni k'a dɔn nin cakɛdaw ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn kunbɛn ni ka sigi ka kuma kɛ ka bɛn sɔngɔ la ka sɔrɔ k'a ɲɔngiri nin cogo in na ko tɛmɛ tɛ kɛ nin ka cogo si la o kɛra jamanadenw tulo la kibaru duman ye yan'an ka muguri an k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ gouvernement kɔni ye kuma in fɔ nka u bɛna fɛɛrɛ ni dabali jumɛn sigi sen kan yaasa an ka dɔgɔfiya la nin fɔlen ninnu ka to o cogo la fɛ kana fara u kan ko o de hami n'o kamanagan bɛ an na sabu a caman bi fɔ nka waleyaw an t'u nɔ ye an t'a ko tɔnɔ yɛrɛ fana bɔ walasa i k'a dɔn jamanadenw ka degun ni gɛlɛya min b'u kan ka fiɲɛbɔda kɛ u ye Yusu o kumana k'a ɲininen don i k'a dɔn gouvernement ka nin ko in ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na nin bɛ se ka sabati sunkalo yɛrɛ mun bɛ kɔnɔ kana sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ o ka dabila ko i k'a dɔn fiɲɛ nana jɔ surula bolo sɔrɔ sanna koyi wa san yɛrɛ nana kɔlɔnna ɲiginen sɔrɔ ko sabu ko gɛrɛntɛ nana gɛrɛntɛ sɔrɔ anw da la covid-19 min filɛ k'a kɛlen don ka lajaba min se diɲɛmaa ma ani degun min se diɲɛmaa ma maliden ma kisi o ma koyi nin fana natɔ dɔ fara o kan k'o ye gɛlɛya faratɔ ye gɛlɛya kan gɛlɛya sigiyɔrɔmalen dun bɛ anw fɛ yan ka kɔrɔ k'an k'a lajɛ i k'a dɔn cogo min na maaw ka degun fiɲɛbɔda bɛ se ka kɛ u ye sunkalo in na Burama Keyita ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔli kɔnba kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro ala k'an sutura amin ala ka awa min ye sunkalo ye awɔ ala k'a latigɛ ko ɲuman d'a ma yarabi Moro k'a dɔn min ye 4e vice président de l'Assemblée i k'a dɔn awa jɔyɔrɔbatigi i t'ale dɔn homme de l'État yan conseil assemblée yɛrɛ tɛ tɔn in kɛ CNT awɔ tɔn in jɛkulu min sigilen don ka wasadenw ladege a banna awɔ o maa ba naani na homme d'État homme d'État ale de ko sunkalo na ko a bɛna surprise créer awɔ ale de fɔlɔ y'a fɔ minɛ ale de ye Maliki ye o ayi dɛ cogo di fɔlɔ Maliki jaw t'ale ye Maliki m'o fɔ ale b'o fɔ tontan t'o f'i ye totigi tɛna sanfiɲɛ wuli ha tontan t'o f'i ye totigi tɛna sanfiɲɛ wuli ko surprise an sigin bɛ k'a kɔnɔ tontan ka t'o f'i ye mun surprise ko kuma yɛrɛ de kɛra ale ye surprise caman kɛ kaba Mali kɔnɔ yan ayi surprise jumɛn surprise le très très respecté a y'o janfa o tun tɛ surprise ye a y'o janfa o bɔra yen nɔ ka na sisan nɔ le patriote l'imperturbable patriote o tɛ surprise o da de b'a la a ye M5 janfa o bɛɛ tɛ surprise o ye surprise ye ka sɔrɔ k'a yɛrɛ gɛn fo ka wulu su a nɔfɛ ka bɔ semasi la o bɛɛ tɛ surprise ye o ye surprise ye dun surprise tuma ba hali bi a tɔ bɛ kɔ ni ala ka sɔn surprise bɛ kɔfɛ non an bɛ to ka nɔnɔ min parce que ale ko k'i bɛ nɔnɔ min ko n'i bɛ nɔnɔ min k'i tɛ nkalon tigɛ ayi kaba ale ye nɔnɔ min daminɛ ne bɛ n ta kɛ joli kɛnɛ min ye sa an ka nɔnɔ to ale bolo an ka joli min ani ala ka ji suma Ndizani an k'o to ale bolo Moro a bɛ taa sugu la awɔ min ye café Niger jati an bɛ taa café Niger a b'an ka bolo café min i ka lafiya awɔ Moro nka an tɛ tɛmɛ abadani n'an ma groupe commerce an bɛ don Ablaye fɛ aw k'a dɔn Ablaye Mayiga i k'a dɔn groupe commerce k'a fɔ ACI kɔnɔ awɔ min ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro k'a ni baara i dontɔ bɛ café d'a ma a ka d'a ye dɛ a banna ani wulikajɔ café dilan mansin b'a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ ye Ablaye Mayiga awɔ a ka d'a ye dɛ k'a ye Mayiga Jalo an ka tɛmɛ ni ko ye i bɛ Niger dɔn daɲɛ 1000 mille mots tɛ daɲɛ 1000 a banna daɲɛ 1000 darata ye dakuruya kelen ale ta ye nɛmu ale ta ye mille mots ye ale ta ye 1000 kuma a bɛ dara ɲani 99 999 a banna désolé oui ala ka kunna ja amina ya rabbi amina ya rabbi Moro albi ala ka jamana basigi amin ni an bɔlen kɔ sugu la an bɔlen kɔ k'a dɔn café Niger fɛ ani Ablaye Mayiga groupe commerce a se 2000 la Moro an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye o ka kɛ kunnafoni n'an donna a kɔrɔ min ye Osas Leclerc Mamadou Dogo k'ale ye sogo doni ka taa a ka dɔn Nbu ye fɛ Nbu ye a ka dɔn Asirifo Sarafa ni Asirifo Sarafa fɔ dɔrɔn a bɛ hakili jigin Arasbach wallahi Arasa Bacili n'u ma loi d'identité k'a bila an bɛ taa minɛ libéré Arasbach an bɛ taa b'u bolo libéré Arasbach dɔ kɛra sa dɛ loi d'identité libéré Arasbach et les co-accusés. Et les co-accusés. Et les co-accusés. Abana. Arasa Bacili a ɲanafin b'an na dɛ. A ɲanafin b'an na. Ni gouvernement m'a lajɛ de. Nɛgɛkɔrɔsigi ti bɔ denmisɛnw ka npogo tɛ sigi. O fana ma fɔ dɛ. O fana ma fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra loi d'entente bɛ min. A banna. U kana n'a ye. Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ɲanafin b'an na min ye docteur Boubou Cissé Vital Job Moro ninnu bɛɛ lajɛlen ɲanafin b'an na. Ni kun tɛ a ko la u t'u kana bila wa. U k'u kana bila kɔni.
ako procureur do maçon kiri ko note ko mais même fana CNDH mago ko adinte ko ide ko hakete menade abara ko maya jo sharia masuso doni ada abara ni vema ke fenyi uka ubla sake abana note bubu ko ni mamine o nga abere kuma bola abere ni ta do mami ndari no fe ni sécurité ta do bitu ko lugo akoni ni justice do bitu ko lugo andambe olube nga ita do mami no ite mami shido ko ni to ko no fo na shi fori abana the sécurité ta tenati abana nulu ko ni do abidon abana o amana ke mashi mi ala e bubu kuma wode abana angata muro imam Leclerc kado Mahmoud Digo aleta ayeta ay wuliga joke mi avocado akawuliga joko nana atara avocado mbuye fe asere fo sarafa muro avocado ningera afrika lot leta sa baflan muga anikele imam Mahmoud Digo ikado nyera la kwa etama minge avocado minye kata mbuye fe minye avocado karaboko mbuye fe muro akunti dore ikado nyera la avocado ka ani akachokoroba oluka puma ani nyanje mi avocado nyera la madoka puma charare mi ikado aw mi amadunga mega nyale Umar Usas Leclerc Mahmoud Digo aleka akado puma la selay ni journaliste era do muro ikado nyera la mi autorité morale M5 RFP mi autorité morale koro M5 RFP la kan kunti doraye muro akado mi nyera la mi kalo ba mi no skalo natoy muro kata akado chokoroba fe no buye akado mi kata ikado kata do nyina fe Usas Mahmoud Digo abole avocado maga ikado akoni nale muro anale avocado nyere la minya aka porte-parole mami be yo amadunga mega ko ko nyajira ka fo mi ikado nyere la gele mi me jamana ko ikado kana tenumbuye na to nyevo mi avocado mbuye bisika do minge mi avocado jamana dewnye no temena kabwe muro aikado femi mandala bi no lakana bale igado ku na tapma oka no temana kabwe mi kabini wati mina Usas Leclerc Mahmoud Digo na ya kare tretita dinga tisiki misiri kono mi aikado macha mambo ikado kuba cha bangera ikado avocado ko nimbele jelebe jamana tasira la amadunga mega ikado nyere la mi mado ye ko lu ko ni ajara ka foko Mahmoud Digo ka kunyi kodo avocado mbuye ma ngai kado awaminyi ni mai ko macha manya mafo ngai kado Usas Leclerc Mahmoud Digo kap mesega na fiela na manya ka fo akado wulika jode kera ni jamana nyema Ibrahim Bogar Keita aleka binin kera ikado no kera akado kuma cha manye ikado ani Mahmoud Digo ay manifeste minge o manifeste no fana kera kuma cha manye no tabana ka boy ikado awa decoration munu no lo kera Usas Mahmoud Digo la ikado ka jonyon ta ka dama ko atara mbuye fe kata nimbele jele nyefa aka chokorba yana wala sa absika duwa usura fa ko bina nyame deni nyuma no fana digira dola baba nyame ke ama fe jena kula gari siraune la gari siraune ko fana digira dola baba deni gori baba muke bomo bro mala khoni ka kuma fo ka Kenya ko jugodi moro ka kuma fo bebi suma fabi sulika ulina membi bi mali demsonu na baba nyame nywanati fabi sulika ulina wa funa moro bo fana kumitande ala nu ya damne saver koy nu yu sulika ulina ye kuma bi duila de wajibi ka torma cheval bla ko fana digira dola nyame deni agwa ironi yene jade o referani ngadine baba nyame gafo wallahi moro akado baba nyame gafo inshallah ningara bagar ka yoro imi da position ngada o de digira bonti se o la de quoi fiko entraînement de no te ya la de gasu amaka e ko sebe kwa me abora fe doni kwa
i ka sulu ka wuli modèle ni i ka opposition ni voilà i ka opposition ni i y'a ladige dɔɔni mais a ma k'a ye de kosɛbɛ an ka taa baro min ye Oustaz Leclerc Mahmoud Digo i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa bɛ se k'a fɔ bi min ye politique sira ye a k'a dɔn ko yalima a segin b'a kan wa yalima a taalen bu ye fɛ ko kungo wɛrɛ b'a kɔnɔ de dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko politique taa sira don a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn maa caman bɛ yen ko yalima a k'a dɔn u na wuli ka jɔ kɛ min ye ka dɛmɛ ta ka se dɔw ma n'o tɛ a k'a dɔn min ye maa caman kɔni bɛ yen olu kɔni b'a fɛ k'u kan mɔ nin waati in na yalima a k'a dɔn ɲininkali min bɛ yen o ɲininkali ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'o ye a k'a dɔn maa caman ka ɲininkali ye ala k'an kunnaja nin sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a wele ko Soir de Bamako. Ni ala ka jɛ Soir de Bamako an b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka foli k'a kɛ ka ɲɛsin kanuba jama ma Yusu n bɛ 26 mars ta Bokari Sangare a nalen mɛ n'an ye a ka tariku kɔnɔ tuguni cɛ kumafɔla médiateur cɛ kumafɔla i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra mun de sabula fɛn min ye i k'a dɔn Siribekɛ ye sabara feerela ye a bɛ an ka dɔgɔfiyɛba la Bamakɔ yan a si bɛ taa san 60 bɔɲɔngo la jula don min ka nɛrɛ kɔrɔ ɲiginen don hali ala ye jago diya a la wa a yɛrɛ min ye maa min ye i k'a dɔn k'a fɔ a kolo ka gɛlɛn i k'a dɔn cɛ kolo girin don i k'a dɔn cɛ jolen don fɔ i k'a dɔn a ka latigɛ la sa ala kɔni ye den caman kalifa a la o kɛra garisɛgɛ ye nka furulen don muso fila o muso fila i k'a dɔn k'a fɔ kelen kɔrɔbalen kelen njɛni ye o tɛ furu yɛrɛ cogo ye wa njɛni kɔni o furula i k'a dɔn kalo 2 bɔ ɲɔgɔnko dɔrɔn i k'a dɔn o ka furu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o ma fɔlɔ o furulen yɛrɛ kalo 2 ye nin ye ko Siribe sigiyɔrɔ bɛnnen don Bulukasumugu ma Monsieur Siribe Bouakari Sangare ka fɔ la a ko k'a ni maa wɛrɛw de bɛ du kelen kɔnɔ o kumana o du kelen kɔnɔ in sa i b'a ye k'a fɔ maaw ka ca nko nka ko min ye i k'a dɔn Siribe ye a kɛn bɛ ka mori dunani dɔ bɛ yen n'o ye morikɛ kamalen ye a kɛn bɛ ka soden dɔ di o ma nka o tɛ wari sara maa caman b'o kɛ moriw ani k'a dɔn somaw ye o kumana o tɛ wari sara o y'u ka bonya yɛrɛ ye nka fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ muso filatigi bɛɛ lajɛlen o kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko susi don hakili hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ n'i ma ɲɛ fila ta kɔ su de bɛ falen su de bɛ sisi i k'a dɔn k'a fɔ furumuso ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na min ye commerçant kɛ ye n'o ye Siribe ye a dɔ la k'a ka nɛrɛ kɔrɔ bɛ ka ɲigin ka taa fɛ i k'a dɔn ala bɛ ka i k'a dɔn jago diya la su o su sa kumana ni i k'a dɔn sosi bɛ muso min na ale bɛ taa o fɛ yen o kumana n'a bɛ fɔlɔ fɛ yen filanan o b'a yɛrɛ ye o kumana ko muso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ayi u kɛn bɛ ka maaya ja don Siribe la i k'a dɔn k'a fɔ waritigi o b'a sago sɔrɔ a ko dɔw la koyi i k'a dɔn bɛɛ bɛ ka kanuya da ka ta ka ɲɛsin Siribe ma bɛɛ b'a ka diya ɲɛ ta ka jira Siribe la u bɛɛ b'u seko dama yira kɛ yaasa Siribe i k'a dɔn k'a fɔ a dusukun ko olu minɛ denbaya in tun ka di fo sigiɲɔgɔnw bɛ ɲɛbɔ u fɛ i n'a fɔ an yɛrɛ n'an ka baɲini bɛ cogo min sigida la a n'an ka bolokolo kanubaw bɛ cogo min o kumana fɛn t'an kun sa nka Yusu tuma dɔ la i bɛ seko dama yira kɛ Siribe kɔnɔ a fana tun b'o cogo kelen na ala la u ka sigi kun ka di kosɛbɛ damu tun bɛ sigi la Yusu maatɔw ɲɛbɔliw fɛ an tor'o cogo de la ten sa i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn ninnu ka sigi ye gɛlɛya nana fɔlɔ ka don a la tuguni ko ye k'a sabu kɛ mun ye i b'a dɔn balawu yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn na ka ninnu ka sigi tiɲɛ wa commerçant kɛ in i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ ni den dɔ bɛ a fɛ yen o fana bɛ a bolo kɔrɔ o bɛ kalan na o ye sanakalanden ye ko étudiant o fana bɛ du kɔnɔ yen o bɛ san 1 bɔ ɲɔgɔnko bɔ o bɛ kalan na i k'a dɔn Siribe fɛ yen funangɛni i k'a dɔn a fana tigɛ ko ka ɲi yɛrɛ ɲumana kamalen jalaki don o kumana ko ale de nana i k'a dɔn bi filanan ka mɔni na ka dɛsɛ k'a yɛrɛ bɔ mɔni in na koyi o kumana muso filanan ale n'o tora ka kolokolo ɲɔgɔn na bɛ deli sinsin ko gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛ na ni muruga sɔgɔli ye k'u ta i ma laban o ma wa o kumana ale nana i k'a dɔn ɲɛmɔgɔya ta ka filanan in sɛgɛrɛ o dun fana ye tiɲɛna diya n ye a ma se k'a yɛrɛ minɛ kamalennin in na koyi a ma ɲa min kɔ olu ye kalo duman don sokɔnɔ kanu dukɔnɔ kanu o kanu duman donnen don Siribe cɛkɔrɔba n'o ye vieux ye i k'a dɔn n'ale bɛ muso fɔlɔ fɛ yen su min na o y'a sɔrɔ bɛɛ ni den o bɛ filanan fɛ yen n'a bɛ filanan fɛ yen don min bɛɛ ni den bɛ jɛ o don kɔ o kumana o tora o cogo la fo kana maaw bɔ a kalama i yɛrɛ kungo bɛ don i tulo la tuma min wa muso y'a sɔrɔ a ye dugu lamini o de kɛra Siribe ta ye i k'a dɔn dugu bɛɛ falen don nin na luwanse bɛɛ falen don nin ko in na nka Siribe ti foyi kalama a b'a kun fɛ a ma ɲa min kɔ moriduna min n'a kɛlen bɛ k'o bila so dɔ kɔnɔ o tɛ so sara o yɛrɛ nana maaya i k'a dɔn o gasi lajɛ o kumana a ma ɲa min kɔ ko i k'a dɔn ko in y'o yɛrɛ ka kalifa tɔɔrɔ ka tɛmɛ maa tɔw kan o de nana i dama suɲɛ k'a ɲɛfɔ Siribe ye cɛkɔrɔba ladɔnniyalen cɛkɔrɔba i k'a dɔn k'a fɔ a m'a bila
bila dagirindala koyi a ma ɲini k'a b'a ko ɲɛɲini a bɛɛ ni den min b'a fɛ yen a ye bɛɛ ni den gɛn ka bɔ du kɔnɔ ko wa k'a kana sen ye muso filanan ka i k'a dɔn hali fanfan kɔrɔ janko so kɔnɔna la o kumana o tigɛra o la ten min ye o fana kɛni ma taa wa mori denmisɛn min n'o ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ de nana yɛrɛ kɛ cɛkumafɔla ye nin maa fila ni ɲɔgɔn cɛ sabu cɛ i k'a dɔn o kɔni o ɲugunna muso la o y'i kɔ dɔn muso in na a kɛra kɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ min kɛra i k'a dɔn kɛlɛ in yɛrɛ sabu jugu ye ale tilala ka na kɛ cɛkumafɔla ye karamɔgɔ i k'a dɔn a bɛ Siribe ka so ani muso filanan ka so ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ k'u bɛɛ lajɛlen cɛkumafɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a taara Siribe fɛ yen a b'a fɔ Siribe e ka jɛ e ka nin mago to ala yɛrɛ ko k'an ka ɲɔgɔn mago to ala yɛrɛ ko k'an ka yafa ɲɔgɔn ma n'a taara muso fɛ yen a b'a fɔ muso ma e k'a lajɛ i ka segin i kɔ i ye nin min kɛ nin ye kana ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i kana to i k'a dɔn i cɛ ka ko dɔw kɛ fo ka taa se cɛ a ka gasima yɔrɔw ma e bɛ taa yafa ɲini cɛ fɛ ale b'o taa ka segin na ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ka so i k'a dɔn k'a fɔ ani furumuso filanan ka so karamɔgɔ tora nin na jaja karamɔgɔ ko b'ale fana kɔnɔ janvier kalo tile 3 tɛmɛnen i b'a ye nɛgɛ ɲɛ 2 waati n'o ye sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 2 ye 2 heures du matin i k'a dɔn Siribe a na kɛ ale wulila sa k'a bɛ taa munumunu kɔɲɔmuso n'o ye filanan ka da ye ka taa lajɛ kɛlɛ a n'a sɔrɔ Siribe dusu dara sa Siribe de taara da kɔngɔ kɔ i k'a dɔn da ma yɛlɛ a kɔ ko hali tulo gere tun bɛ da kɔngɔnkan in mɛn da kɔngɔnkan ye dukɔnɔmaa tɔw bɛɛ lajɛlen lawuli nka da ma yɛlɛ olu tora ka ɲɔgɔn filɛ woni fɛ dɔw b'u ɲɛda woni na dɔw y'u ka dayɛlɛ k'u kunni dengu u bɛna lajɛ fɛn min bɛ yen nɔ o kumana da kɔni bɛ ka kɔngɔ dama yɛlɛ i k'a dɔn muso min bɛ yen ni cɛ janfamuso don n'o dɔnna k'a fɔ k'a ni bɛɛ ni den tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana ko muso ye ko jaja i k'a dɔn Siribe bɛ ka da kɔngɔ muso bannen i k'a dɔn ka dayɛlɛ nka a ma ɲa min kɔ maaw tulo bɛ kumakan na so kɔnɔ o kumana muso yɛrɛ a limaniyara sa a ye dayɛlɛ waati min na Siribe jɔlen dabali bannen don nin ye maa dɔ bugulen dibi la yelen tɛ yen a bɛ ka kuranɛ kolo jɛ kala a b'a durusi cogo karamɔgɔ bɛ ka kuranɛ kolo jɛ kala a b'a durusi cogo min a b'a walakata ten o kumana i k'a dɔn k'a fɔ yelen tɛ yen kuranɛ tɛ karamɔgɔ bolo kitabu t'a bolo yali kɔlɔsi tɛ karamɔgɔ bolo a ma bolo fila tɛ Fatiha karamɔgɔ i k'a dɔn o ma k'a kojugu ye dɛ kɔlɔsi t'e bolo e tɛ golo kan kuranɛ t'e bolo kitabu t'e bolo e kɛn bɛ ka walanda wusu dibi la yelen yɛrɛ tɛ yen o ma k'a la gasi ye i k'a dɔn k'a fɔ o walanda wusu dibi la i k'a dɔn Siribe m'a dɔn hali bi ko karamɔgɔ don koyi Siribe de y'i kɛ u maa fila kan yen ka ba dɛbɛ woloni daminɛ i k'a dɔn jama nana koori min kɛ ni yelen mana na wa bɛɛ ɲɛ bɛ karamɔgɔ ni bokinin kelen jɔlen na a n'a ka debaradɛ yɛrɛ o tuma karamɔgɔ a tun bɛ piscine na wa mun de karamɔgɔ walan fɔ bɛɛ y'a dɔn saya de ye wajibi ye walan fɔ karamɔgɔ ala kosɔn sa karamɔgɔ ni bokinin kelen jɔlen i k'a dɔn k'a fɔ ko ani t-shirt o bɛ karamɔgɔ kana alikuranɛ t'a bolo kitabu t'a bolo kɔlɔsi tɛ yen karamɔgɔ tɛ wolo kan karamɔgɔ jɔn bɛ jɔ cogo min na a kɔni bɛ ka kuranɛ kolojɛ jigin o cogo kelen na i b'a ye k'a fɔ Yusu cɛ dusu a bɛ cɛkuma fɔ suratu ale bɛ k'o suratu de fɔ a n'a hayaw i y'a ye Ala subahanahu wa taala yɛrɛ min fɔ cɛ ni muso cɛkuma fɔ la karamɔgɔ tun bɛ ka nin di wɔlɔwɔlɔ a takbir n t'a dɔn n'i y'a faamu Alahu akibar o dɔrɔnin de don o kumana Yusu i k'a dɔn k'a fɔ cɛ dusu tiɲɛnen a ye karamɔgɔ walo fo ka taa a suma i n'a fɔ ko karamɔgɔ sara o kumana karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ma i k'a dɔn nin ko in a ma foyi faamu nin na fo su araba konjo i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ nana ɲɛma tigɛ k'a sɔrɔ ale bɛ nin dabolo in na a y'a fisaya taama ye a ye golo cɛ Yusu karamɔgɔ ye golo cɛ min ye karamɔgɔ jɛɲɔgɔnw ye minnu bɛna nɔfɛ fajirida fɛ ka taa misiri la olu de y'u sogo doni ka na k'u bɛna karamɔgɔ nɔfɛ k'a fɔ karamɔgɔ kɔ u ye so lajɛ ka taa sɔrɔ karamɔgɔ ka so kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ ko baya 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ karamɔgɔ fɛ yen ani cɛla kɔnɔ wɛrɛw minnu ni baya fana tɛ kelen ye nin bɛɛ kɔlɔsi o ma ja a bɛ don k'a bɛ a bɛ wurudi de kɛ k'a bɛ wurudi la nin bɛɛ ye kɔlɔsi ye o kuma Yusu ayiwa ko baya 30 yera karamɔgɔ kɔ ani k'a dɔn kɔnɔw a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ayiwa fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ seligolo kelen ani fini damadɔni fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ senjɔri damadɔni ma ko nin dɔrɔn de tun ye morikɛ yɛrɛ ka minɛnw bɛɛ ye so kɔnɔ karamɔgɔ kɔni taara ka nin to hali sini sɔgɔma ma a si t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min cɛ kuma fɔ danna ye Bokari Sangare nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu Moro waati koroda min communiqué bɛ yen awa ayiwa nin ye communiqué ye min ni a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Samafulala i k'a dɔn o maaw yɔrɔ minnu sigilen don Bamakɔ yan nɔ ni arrondissement kɔrɔ min ye Farako arrondissement kɔrɔ ye ale bɛ Segu cercle fɛ ayiwa ba numanfɛ bolo fɛ ko i k'a dɔn maa minnu sigilen don Bamakɔ yan
u bɛɛ lajɛlen welelen don ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele la ɲɔgɔnna jɛrɛ balalen min ni o bɛna kɛ ka bɛn ni sibiri don ye k'a dɔn avril kalo tile 17 2021 san nɛgɛ ɲɛ 9 n'o dana gosira a ɲɔgɔnna jɛrɛ bɛna kɛ Zange Jara de fɛ Kalabankura ayiwa fɛn min ɲɔgɔnna jɛrɛ a bonya a n'a nafa kama ko jɛnkɛlɛ tɛ ni maa si ka toli ye kɔfɛ k'u y'a kanu bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan Zange Jara ale yɛrɛ k'a dɔn wolomasiri taba ye n'o ye sɔrɔdasi kɔrɔ ye a bɛ lafiyabɔ la o kumana ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw bɛ se ka weleli kɛ ale ka nɛgɛjuru sira la n'o ye 79 33 13 95 ye faamuyali ko ɲuman k'o da ni laseli in kan. Moro soni cɛngɛw u bɛ den la dɛ min ye soni kɛ k'a dɔn jeli cɛkɔrɔba n'o ye Jemoriba Kamisogo ye n'u b'a wele ko Jeli Bala Moro ko ale kɔni taara kunun sɔgɔma min ye k'a dɔn a kɔni janaja a bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn a kɛra soni cɛ Moro ala ka hinɛ la ala k'a da yɔrɔ nɛɛma Moro aw k'a dɔn min ye n'o bɔra ye Yakuba Jabate an fɛ yan nɔ wajulikɛlaba don Moro aw k'a dɔn diinɛ dɔnbaa ba don ale fana aw k'a dɔn ni ala sɔnna ma sunkalo in na a n'a wajulikɛ tele la min ye aw k'a dɔn ka ladilikan ani ala ta fɔ aw k'a dɔn silamɛw ye kosɛbɛ ayiwa Yusu an b'a fɔ sa ko fɛn min ye sunkalo ye ale kɔni bɛ sɛnsɛnna ka na ni ala ka jɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka a jɔ an kɛnɛma ɲɛna k'a timɛ jira an bɛɛ lajɛlen na ala ka limaniya k'u an na k'a kɛnɛya kɛnɛya ko sabati farikolow la a musakaw ala k'olu nɔgɔya sabu musaka min bɛ bɔ kalo tɔw la k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnna 2 de bɛ bɔ sunkalo kalo kelen na o kumana an bɛ dugawu kɛ ala ka musaka a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ɲuman da an ma a ta fanga ko an na k'a limaniya fana di an ma nka tilebabɔ min bɛ sen na an bɛ ala deli a ka hinɛ an na anw bɛ Jabaru masa deli anw jɔnni jurumuntɔw se si t'an ye n'o tɛ n'a y'i farati ta a démissionnaire bɛ sɔn ka caya ɲinɛ dɛ ala kan'a kɛ ala kan'a cɛ kumana an bɛ dugawu kɛ sunkalo timɛ a ka ala k'a jira an bɛɛ ɲɛna an bɛɛ la Moro min y'a n'a foli damadɔ kɛ ka wuli an bɛ taa douane na an bɛ Fode Kone an b'a fo ka waleɲuman ka ti douane na min ye chef de brigade i k'a dɔn chef de bureau min a bɛ k'a dɔn n'o bɛ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fo ka waleɲuman dɔn Mohamed Sakɔ Moro ka taa se a bɛ k'a dɔn maa ma n'u b'a wele ko Mamadu Sumare an b'a fo ka waleɲuman douane na recherche la ani ka dɔn min ye maa min bɛ yen Ibrahima Fili Sumare n'u b'a wele ko Papa chef de visite a bɛ k'a dɔn Kati Musa Sumare ale gouverneur ye a bɛ k'a dɔn Kayi ka Ousmane Sangare gouverneur San min a n'a furumuso Madame Sangare Awa Konate. Yusu ni y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ foli kɛ kanuba jama bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ faso kɔnɔ ani minnu bɛ faso kɔ kan Guinée Équatoriale la an bɛ u ka dɔn jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka Congo Brazza a maaw bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ den bɛ n'o ye Nuhun Jabi a n'a furumuso n'o ye Asa Jabi ye Moro Mala Jalo handicapé ka président Mohamed Toni an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn énergie la ko k'a ka foli f'i ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Moro an tɛ bi ta jɔ ta an b'a jɔ ta ni ala ka jɛ o kumana a k'an bɛɛ ni ala ka jɛ ye inchallah